kibaru y'an sɔrɔ kibaru y'an sɔrɔ ko musokɔrɔba fatura fɛn bɛɛ bɛ su da fo saya an m'an ta kɛ ala b'a ta la bon ala t'a dabila fiyewu k'a fɔ an m'an ta la ala mako foyi t'an ta la an m'an ta kɛ ala ta kɛrɛfɛ bon ni ala ta y'an sɔrɔ lahala la a bɛ jɛ k'a kɛ o cogo la ne y'a terikɛ ye n'o ye seriba ye a bɛ san 15 bɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ jɛ la o ye tani min kɛ danna ni ladiriya kɔ ne ka baara wajibi an ka sigi an tɛ sigi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani dugu ni ɲɔgɔn cɛ mɛ ba ni ci kɔni y'an sɔrɔ fayiri dana dɔrɔn ko fɛn o fɛn mana kɛ an k'o bila an ka boli an ka na an ka jɛ ka jɛ n'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni y'an nakun ala sago sago hali ala ka hinɛ la ala ka jigiyɔrɔ ɲini dugu ala k'a kisi ni ala k'a taga dugu ala k'a jigi aw yɛrɛ minnu ye joliw ni labɛnw tɔw kɛ yala ala k'aw sara ni yɛrɛ ala k'aw sara ni yɛrɛ ala k'aw sara ni yɛrɛ ala k'aw mɛn kɔrɔ olu k'a kisi olu k'a taga kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam sangare ali sangare Ade fana na mun na da da. Allah Ali Sangare ala cɔrɔ de ye illa tege cɔrɔba ye jala ko ko dugu kɔrɔba ye mɔgɔ o de ye kana idrisa mun sigi dugu kunna yan kanu ka baara taabolo lajɛ donc ladilikan minnu bɛ yen k'o ɲɛf'u ɲɛna ala tun bɛ kɛli jate hali jaari ala ka dɛmɛ kɛ ala ka garisɛgɛ bonya kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam alam an mana fulla hayo tani min fulla mo fitina la ko no am ta je mala ko no wa ka nyari na kan do ay fon fenge ala la ko yafa ay fon fenge mo la ya rabbi la ko yafa ala ko ta ala kana tani du here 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 ay mo krimi ala ko no am ta je mala ko no kira muhammadu kama irifu bunya kama sallallahu alaihi wasallam ndarga do ka bon ko wajulu kala do kira da yanyi fatuli ci mai fa'ida na an go yente ma ko ni ne ra ko bare bunya to la do wata sa na asratu na aba ko to la directement ani delegation wuri an ko da nan ya fasara ba an na je ka dan la ke no be ko ke ba ma to yi ka kala ka la bi kan no di an yaro ma pour que kanyon de diga de gudo ni inye mi ka mo nyana mo yi abi jibi ke yere la ni ika mo yi ra o do ni no abi bunya abi karama aba to ibi nyina fenta mo ko banga ba sa te ko no ni ya ka bele de banga ba sa ka bele de banga ba Allah ya sa ba ka ji buluna na de la do ba yi le o shudda le nyako ni ma ma joli ni nyako ni de ko so la abal ma ke ali sare mo mi na nya da ka kana fuli kala wala am la be ke fana kan sigi gokoro on me dogni do no fo yani watu ci ina ala interesa ala so wasa ko am bo fa mo le no bola
مولد النزول تعرفين فلسطين واو ما لقيت كل شيء غير ذيك على بارك الله ولا إذا كنا نبجوا كان يكون ذي عبد الله أبو وين ندرب لا إله إلا الله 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 ما جرى الله تعالى بيه نظر كله كلام مقا أنورو أكل فلو ساب فلا أنيتان ولوبلا أمبا مسونو سكاي على أكا كلفم نالا جيلا جانا أكا جانا جاي بيه لا ذرا جانا يا إن شاء الله أمبل ما كي أنانجي نيونغي نو ذكري فاكروا تولا أمبا مسوستان ما نو باسكاي أنبا ما كولي أسرو بيه جانا جاي ما أمبورا بمكو pakai delegation ka fara ɲɔgɔn kan kana janaja la ni ala sɔnna ma ni an nana kana foli kɛ mɔgɔw la cɛkɔrɔbaw la ani ka foli kɛ sangabonda yɛrɛ la a yɛrɛ ɲɛ ye kow ye o tuma n'i ye kow ta k'a lajɛ i b'a ye limaniya tɛ bɛɛ dusukun na an taara mɔgɔ minnu fo n'i y'u lajɛ ani an taara foli laban kɛ yɔrɔ min na mɔgɔ minnu cɛ ka jan kosɛbɛ a bɛ i n'a fɔ kelen bɛ kɔɲɔ kɛnɛ kan a bɛ i n'a fɔ kelen bɛ banni kɛnɛ kan limana tɛ mɔgɔ la bilen donc mɔgɔ si mɔgɔ tɛ mɔgɔ si donc mais ni limana nana mɔgɔ la dɔrɔn hinɛ bɛ na ni hinɛ nana dɔrɔn tɔɔrɔ don a bɛ dɔn ko tɔɔrɔ bɛ yen tɔɔrɔtigi de bɛ se k'i yɛrɛ laɲina dɔɔni mais tɔɔrɔtigi ko tɛ tɔɔrɔtigi ka mɔgɔw n'olu wɛrɛ kɛ i n'a fɔ fɛn tɛ senna a bɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ fɛn ye fɛn min cɛ ka jugu dɔɔni dɔw bɛ yɛlɛ f'u bɛ se kɔrɔta mais n'i sera musow ka yɔrɔ la ni ji bɛ yen kosɛbɛ i b'a dɔn o la ko taasi ani hinɛ bɛ an balakaw la ka tɛmɛ cɛlakaw kan mais n'ala sɔnna ni an ye seli fana seli sisan an bɛna laseliw kɛ n'an ye wajibi minnu kɛ a bɛ n'u lamɛn inshallah jamana minnu tulo b'an na nin saga in na jamana 38 an bɛ dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an ka musokɔrɔba ɲuman ye ala ka saya kama lafiya ye balima minnu bɛ youtube kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo google kan facebook kan imo kan viber kan ani messagerie kan an b'u bɛɛ fo k'u barikada u bɛɛ ka dugawu kɛ an bamuso ye n'o ye Basiga ye ka ɲini silamɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ an yɛrɛ bɛna kulu alaw kala sisan siɲɛ saba ye ala k'o kɛ nɛɛma ani barika ye yan'a ka se kaburu la inshallah rabbi bismillahir rahmanir rahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين.